Sikaso Buguni ale ni kuchala yela ka fɔ ko fɛnyɛlɛma numba la ka tiɲɛni na do kosɛbɛ maaw ka foro kɔnɔna la an bɛ tarata don la utikalo kile 30 sanba 2022 kibara munu sela ma olu y'a yira ka fɔ ko Sikaso marala ale ni kuchala ka fara Buguni kɔni kan a yira ka fɔ ko fɛnyɛlɛmani minnu bɛ no olu bala ka tiɲɛni na do kosɛbɛ ni ma nunu kɔni ka foro kɔnɔna la a bɛ wagati janbɔ u y'a yira ka fɔ ko fɛnyɛlɛmani kɔni kun bala ka olu sɛgɛn kosɛbɛ CMDT ne o kɔni ye sɛnɛkɛlaw kɔni ka cɛkɛla dɔ ye ale y'a yira ka fɔ ko olu kɔni mala k'u se dɔn k'u se ni u damayira kɔni kɛ ni ko in na kosɛbɛ min b'a to u bɛ se ka lafiya ni fɛnyɛlɛmani ninnu bolo cogo min na o kɔfɛ kucalakaw yɛrɛ kɔni y'a yira ka fɔ précisément Kajolo olu kɔni ka coton culture y'a yira ka fɔ ko olu kɔni dusuma kasinen don kosɛbɛ ɲinan kɔni sɛnɛ kɔni ta fanfɛla fɛ ko barisa ko ni fɛnyɛlɛmani min yɛrɛ n'u b'u wele ko Zabielo ninnu kɔni ye fɛnyɛlɛmani ye min bɛ Kajolokaw yɛrɛ kɔni bolo olu de kɔni bala ka tiɲɛni don olu kɔni ka foro kɔnɔ kosɛbɛ Kajolokaw y'a yira ka fɔ ko ni Zabielo kɔni k'u nana joona u na kuma ɲɛ wa u tiɲɛni togo cɛ ka jugu o ye tiɲɛni kɔni da ye Kajolokaw kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ fɛnyɛlɛmani ninnu bolo ko barisa fɛnyɛlɛmani suguya fila kɔni bɛ olu kɔni bolo yen nɔ dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko Zabiela ka fara Chenille Légionnaire kan Chenille Légionnaire ale kɔni bɛ sɔrɔ kabaforo de kɔni la kosɛbɛ olu ka kabaforo kɔni depuis juin kalo tɛmɛnen na olu fana b'a la ka yira ka fɔ ko kabaforo kɔni b'a la ka tiɲɛ fɛnyɛlɛmani ninnu fɛ CMDT ale kɔni ni maa minnu kɔni ka cakɛda kɔni bɛnnen bɛ coton sɛnɛli kɔni ɲanama ma ani a dɛmɛli kɔni ma bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ k'u bɛ n'u bolo fara ɲɔgɔn kan min b'a to u bɛ se ka na ni solution ye min kɔni bɛ nin fɛnyɛlɛmani ninnu éradiquer ka bɔ maaw kɔni ka foro kɔnɔna la sɛnɛ kɔni bɛ se ka kɛ a kɛko ɲuman na cogo min na kibaruya minnu kun b'an bolo ka las'aw ma o ye nin an b'a fɔ aw kan bɛn